Maliba TV jabarani filɛbagaw aw bisimila aw kunnafoni sentelima sanfɛ ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mai kalo tile 18 san 2026 an b'a lɔdɔniya k'a fɔ ko Mali ni Irisi ka bolodi ɲɔgɔnma ko a bɛ ka kolo don nin waati na ka d'a kan Mali wolomasigi tabagaw ni Irisi kɛlɛbolo u bɛ ka kɛ cogo sugu bɛɛ la yaasa lakana o bɛ sabati cogo min na jamana minnu bɛ Afiriki tilebiyan fan fɛ hakilisigi ani basigi ni jigisigi o bɛ sɔrɔ a ko kɔni o la cogoya min na ka d'a kan avril kalo tile 25 tɛmɛnen kɛwale min kɛra jatigɛwale maaw fɛ ka Mali sɛgɛrɛ ko a ko kɔni ko o ɲangan bonyana kosɛbɛ ni hakilina in bɔra minisiri yɔrɔ min ka baara bɛnnen don sɔrɔko ani wariko minisiri Aluseni Sanu Mali jamana kɔnɔ. O b'a to an bɛ taa lakanako ale bunkakun kan chef état major général des armées a ye laseli kɛ ka kɛɲɛ ni wulukasigi tabagaw ka wulikajɔ ni u ka cɛsiri n'u ka jija ye u sera ka san sɔrɔ jatigɛwale maaw ka sanfɛkɛlɛ dɔ senfɛ Agilɔg dugu kɔni o kɔnɔna la chef état major général des armées a yira k'a fɔ ko jatigɛwale maaw k'u dagayɔrɔ tun bɛ Agilɔg dugu kɔni o kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni wulukasigi tabagaw ka wulikajɔ ye u sera ka maa caman ko de kɔni k'o bɔ baara la ani u dagayɔrɔ min kun sigilen don Agilɔg dugu kɔni kɔnɔna la u ye o kɔni ko o cɛ ka bɔ yen ni ka kɛɲɛ ni nin don kofɔlen ye laseli in kɛra ka bɛn kari ma mai kalo tile 16 san 2026 o b'a to an bɛ taa jamana ale kɔkan kunnafoniw la an bɛ don Kenya ka kɛɲɛ ni mai kalo tile 15 san 2026 Kenya jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɔni o fanga bonyalen don kosɛbɛ ka d'a kan ko Kenya dugu kɔni o kɔnɔna la ko taji kɔni ko o sɔngɔw yɛlɛnnen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni nin waati kofɔlen ye Kenya autorité u kɛlen don ka wulikajɔ kɔni k'o fanga bonya kosɛbɛ yaasa dɔ bɛ se ka bɔ taji kɔni o sɔngɔ la cogoya min na Kenya dugukɔnɔmɔgɔw k'u bɛ se ka a sɔrɔ nimisiwasa o kɔnɔna la cogoya min na o kɛra sababu ye Kenya chauffeur ani a transporteur olu kɔni kɛlen don ka baarabila cari boloda min bɛ daminɛ bi tɛnɛ mai kalo tile 18 san 2026 kunnafoni kuncɛla Rusi jamanakuntigi Vladimir Putin ye a sela bila ka taa Chine kɔni o jamana kan a Chine jamanakuntigi kumaɲɔgɔnya in kɔnɔna la yaasa bolodi ɲɔgɔnma o bɛ se ka kolo don cogoya min na lakanako ale ni sɔrɔko ni jagoko o nasiraw fɛ Maliba TV jabarani lajɛbagaw an sera ka kunnafoni min sɔrɔ ka tɛntɛn ka di aw ma ka kɛɲɛ ni bi tɛnɛ ye mai kalo tile 18 san 2026 o de kɛra nin ye ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan ani ni waati kelen na diɲɛ waati wɛrɛ aw k'an bɛn